Balimao alinya kuma très urgent. Balimao ko Algérie tuni et Front de libération de l'Azawad Mogoyo ko Algérie sembu sena ko Algérie Mali tege di nyogoma ko Algérie Mali beka baraka nyogombo bi ko Algérie sembo terror sena ubeka viron do circuler mena Malien be bo fili konana ko Algérie commencera ko ka na Mali ka côté là ko ka majugu nunu kele ou kuma o rimeru de be viron mena Malien be la jele bo yala o Algérie terror janfa les Front de libération de l'Azawad yala Algérie ou janfa de kana Mali ka côté là wa ou bien monde bi anga janga ni vidéo la je transition ga vidéo manu be ka ni vidéo de circuler fan be Mali anga janga ni vidéo la je folo et puis anga move va mettre la ko fo. On connaît les Algériens, c'est la raison d'État. Les États n'ont pas d'amis, ils ont des intérêts. C'est pour cela que maintenant, les drones visent vers Tinzaouaten. Ils sont même arrivés même sur la zone algérienne de Tinzaouaten. Mais l'Algérie n'a rien dit. Et ils visent les civils. C'est pour mettre la pression sur les autorités azawadiennes. Parce que là, on vise leurs civils pour voir s'ils vont céder. Je ne suis pas fier d'être malienne, je suis fier d'être azawadienne. Mais juridiquement, je suis malienne, que cela vous plaise ou non. Et ce n'est pas une partie de plaisir pour moi. Mais juridiquement, on est malien. Assimi Goïta a envoyé à acheter des armes pour que des Maliens aillent attaquer d'autres Maliens au nom de la lutte. Voilà. Une vidéo devait circuler ou diminuer Algérie ka action do la. Même mouvement malien yana. Adaga sinoko. Algérie teni mo nabla. Maka tien de fana wallahi. Parce que be ka une vidéo de circuler fambe. Algérie te mo nabla de. Mais mon fana c'est pas kada. Algérie est fait la mo labla. C'est un pire produit de l'Algérie et la France. Ou tout la bla faut ka dien fara la haraka. Parce que au beka taka ou ka vidéo nous beka bo fambe ou nisonjalo no. Na obe marfasa ay marfasa. Na ba préparer kele kama ay préparer kele kama. Algérie ni efela mogo abina fo Irani utu be dongombo lu chugo minde. Algérie frani efela mogo betini. Algérie tout la bla ou faut ka dien fara la haraka. Ayo se ba ko dade. Ou ba nenge peut-être abetaka farapu doke parce que Algérie nan kadibi on a drone qui s'est frappé peut-être Algérie va laisser passer des choses comme ça là. N'a pas Algérie va demain à Kidal sera avec ou avec quelle de kekui. Machi irisu ta ou demain Algérie ta na ou demain. Parce que avec tout baré minate marché ça passe pas. Atena malien si Congolo chauffer en là. Denin bora dimina. Ah ni faut espoir on a si de la kake auna. Est-ce que on va kalama ko 2013 ou kelenga Mali norbe mena Mali on hakli jigi fendo ko en 2013 et ou kelenga Mali armée gengabo dans les 3 grandes régions ou ya Mali armée gengabo Kidal Tombouctou ani Gao terror de Koumbe FE fenga MNLA mogo de Koumbe ani groupe armé tonu ani terror beau farango ngani ka Mali armée gang. Où est indépendance de l'Azawad, où est réclamé, où est proclamé que l'Azawad est indépendance. Alors, mouya ou ka indépendance tient au boulot. Algérie de gérer, ok? Ka do moujao ni fenga nuna, to borangono, yala galiga mogonna, ou le oula ka no ka indépendance tient au boulot. Ka Mali n'aurait claf lai. Au mani Algérie be faire kelen nga to ale keto ki dado ala yoro ka to nyagami ne quoi trafic nu nga ke fe nu nga to ka ke o de Algérie gala ne nu nga ko buga ne parasita soba er Algérie te son est ce abo kalama te son ne ra kumbolo ne ko jachimene ke ne kumbolo Algérie be fe ka Mali cladi Algérie te fe Mali ga clade Algérie be fe yoro nyagami ne ka to toujours c'est à dire que ka fouage nu nga to e o lu fana buka business nu business parce que ko inkara business di. Donc, bah, fonyena, na o sigile ne be, avec a yere negen, kata o sigi vidéo là, na boloko dabara de bato avec Kidal les récupérer, na be kele kaka préparer kele kamal. Fin kele mun be bi, ni Algérie ke, na ma dia erebelu ye mono fin au secret fonyena bi, abaro e femia. Abaro Algérie be ka kodo ke o mandi erebelu ye, terror ye, parce que il sous Algérie voulait ka kuma Algérie fait. Assimi yera yi Algérie. Algérie be obligé ka concession doke.
plan qui est mouillé mais au secret des femmes malionnes plan qui est des Mali nord ben mais n'a fait 2012 que tu vois mais Algérie des jokeri Algérie des kra jokeri ça eh fade asimi kera fade on a chez la samarai bi et devait ka vidéo manum black Algérie to duma fo bi ka décès aw bolo parce que aw chama bolo kan Algérie kadi ani karsa kadi o devait na Mali sobe asimi goita Mali sobe li te devrait de chouani munu me ka chouanu dabla et puis ne réconciliation me ka avec tien de ka teke galonga anga bolo di nyoma antambolo di nyoma galonga de dobe ka do teke ko turula ka do teke ko jila ko ni mun teke jaramunya ko o froga dumuni ko te passer en faibli na ba yere negende la ko Algérie e revelu janfa ou ka vidéo nous meta semaine dans peu de temps amena taka ni yoro mine a rebe ko fo déjà ere avec terror avec FLA mo bon ko autre ces communication là hal ni Mali armée ka ngata kidali mine na kuma fara dongo la be futike parce que sécurité est bli nya fa na ngo nunu kule de kele mi ko Mali jo sécurité goyi hal asimi abomoshi ko afebi bon Malien be ba kalama parce que sécurité ga orola donc les gens nya fo bela jelengena c'est que moi je vais dire à tout le monde Algérie ma FLA mo la blade peut-être Algérie jiga ka biton na doni Algérie be ka je do de ke ka nga nege anga toile ko sa be soroka aka be ayrebe nana ka fe mais ka foko Algérie nunu jafa mu jafa wa Algérie te nu jafa fana fo ka dien fara la haraka Algérie te na blawi ou be yere nege naw ou be ko communication de ke ka tra yere nege na te kololo ba bochi na manga armée la be anga armée la be abe jaga doni tugu bare muna jamana te jonu yu ka asimi be calculer machine ne ba asimulo ko jamana joy science fiction di c'est à dire qui ka ko do imaginer ko fo ko de jamana joy ke waledi ika action mbeke amase moko ki ga bilan re défend wallahi ni e barake ali juguwe moloya ki critiquer asimi goita e ka transition damine wakati la ni moko munu kunge e critiquer an me yele o tigu madi bubu mobile be bodo na kale ka président ye bube maiga e kale te asimi rekoni an yele la bubu madi parce que jama kunta ko parce que be kumbe e asimi fait parce que don ini halala don de kumbe ka baraka o don ini dametiki don de kumbe ka baraka mais bi ibinabi bi ikere ko wuluke badi c'est-à-dire que ka fono ka tla ka du ibe ko de kebi malo ya tala bli malo te galonti ka la bli ka Algérie to ko tien ko Algérie de fenjugu bay bi eno Algérie klingla mais ere ka jamano don flay bolo kasola e woko mogo munu ye ka jamana ci bi eno de kadi bi ini France kadi ini Algérie kadi o munu me kasola du na faji mamolu ka kasola bo to te fen kele mi ke jengono odeni bo farafi mi na fo sebedi efle ka ta dia ke ni Algérie efle ka ta dia ke ni France yi ere ka jamana dendo bi bulu kasola uma mo fa ka kede parce que ku ye critiquer mais ete ka se ka yafa oluma parce que ene Algérie ka dia tende parce que un rapport de force de dos assimilé falidi ni ma bereke ka gouchata taka ça dit que Algérie ira de mbese ki ka fanga ira d'Afrique assimilé ye nama Algérie nama ta inyongiri Algérie ka fanga bibi assimilé be ka gere mogo la bia be ka ira ka intérêt la ka fanga souveni la nin couronne cha Mali côté awa bolo avec un do ka vidéo manunda ko Algérie waye Algérie rebelu la bla Algérie rebelu la bla de ni be keleke ni kele sama ka ce niveau de là ni mi korosi avec force be yele maika parce que effectivement la mate e bolo armée là anga sorasi chama me mo gon bulu donc ko kacha e ka vidéo manu fle ou tisse et puis e fait la mo gon front de libération la ça va de mo bise communication na katema awka aga communication ka malien nyon de kele nous flené nous vraiment bolo be nyogon bolo et puis nous be coordonner nyogon fait ils sont bien c'est-à-dire organisés quoi mais ebe désordre de là voilà la différence donc nous me ka bon ko Algérie e fait la mogo janfa ni corona ci Algérie tout la bla fo ka jinwuli abisa ka juru magaya mabauma mais ka foko ko bla ngalono ne Algérie yaba galibeta buruni café mi ka Algérie ali chini ni nyamogon be ba Algérie di awa chet ali mogon tout soro
donc Algérie be ka toli mun kɛ k'a ta ka doroni mun tɛsa waati ni yɔrɔ kunna Algérie frontière la n'a y'a kɛ n'a ma dama tɛmɛ kɛ dɔrɔn Algérie b'a wele ka ci fɔ ɲɛna parce que nalomaw de don n'u donna ko min o ta dabila awa mun salo Jakumani salo kɛ n'o de fana kɛlɛ avion dɔrɔn tɛ kɛlɛ kɛ dɛ a ye troupe bila dugu ma dɛ aw dɛsɛlen b'o la a bolo avion de bɛ se ni avion ko mɔgɔ la gagné san b'a sɔrɔ Iran cira Américain ye frappe sugu bɛ kɛ Iran filɛ nin ye hali bi a bɛ yen Américain ye bombe mun fili Vietnam guerre la deuxième guerre mondiale kɛlɛ bɛɛ farali ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn ma ci deli ka ci o bɛɛ Vietnamiens gagné na jɔn y'a fara ko avion dɔrɔn de bɛ mɔgɔ la gagné avion b'i dɛmɛ di avion b'i dɛmɛ di ça c'est clair avion b'i na fɔ calmant di avion b'i dɛmɛ di mais avion tɛ se k'a bɛɛ kɛ a b'i na fɔ farigan bɛ la e taara ka taga calmant dɔ ta paracétamol ta a b'i ka dimi da mais a t'a ban dɛ bon avion bɛ ten de aw bɛ calmant ta de la tugu bari ha Algérie mɔgɔ ninnu kɔbila u ni mankanw b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ninnu kun bolo parce que kɛlɛ yɛrɛ kun dabɔra mun kama ka Mali armée gɛn ka bɔ Mali nord bɛɛ la Irisiw de delili kɛ ko kana kɛ ko n'o kɛra k'a man ɲi Algérie fana y'a seginna kɔ mais o de ma diya ni rebelle ninnu ye rebelle ninnu ka hakili siginna de ko parce que u ye Kidali sɔrɔ donc u kun bɛna yɔrɔ tɔw de fana minɛ mais Algérie an ye fisi de problème na Algérie négociera de an ye kɛlɛ kɛ mais an ye négociation de fana kɛ ka ANEFIS sɔrɔ mais mɔgɔ caman t'o dɔn i m'a ye ANEFIS victoire kɔfɛ an ni Algérie donna ɲɔgɔn na parce que a dilanna de n'an tun ye ANEFIS perdu sisan b'a sɔrɔ an ye Gao ni Tombouctou bɛɛ perdu mɔgɔ ninnu bɛ taa bɛɛ la Algérie delila de mɔgɔ ninnu ko n ka dɛmɛ min sɔrɔ Algérie fɛ Algérie fana y'i ban o ma Algérie u pression k'u kan Algérie bɛ ka pression kɛ EFLA mɔgɔ kan o tiɲɛ de dɛ mais Algérie m'u kɔ bila awa t'u labila fana n'a b'a préparer kɛlɛ kama a ka préparer kɛlɛ kama n'a t'a préparer kɛlɛ kama a ye mɔgɔ kulukɔrɔ to u ka lafiya Iran filɛ nin ye a ka missile b'a bolo a tɛ kuma o Américains bɛ taga publicité baw bɛ kɛ u bɛ na tugun u bɛ na tugu u sɔrɔ yen cɛ kɛ cɛ ye quoi o dɔrɔn de don o de kun don donc u bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ n'a b'a préparer kɛlɛ k'a préparer kɛlɛ n'a y'aw sigi ziirinda la parce que a sigi bolo ko jamanajɔ science fiction de donc on ka fɛn dɔ fabriquer mais jama ka to ho ha i bɛ sɔrɔsiw de recruter an ye proposition bɛ di Assimi ma ne b'a Assimi critiquer mais ne bɛ solution di ne ko sɔrɔsi maa miliyɔn 1 recruter i bɛ ka wari mun don sungurubaw la olu to yen ka taga an ka sɔrɔsiw recruter an y'o dɔrɔn de f'i ɲɛna e ko Algérie jadisi de ko Algérie de bɛ ka Mali ci e n'o Algérie kelen ka di bi Malien joli sara mais Malien ɲɔgɔn filɛ kaso la Clément Damblé filɛ kaso la a ma mɔgɔ faga Arazbel filɛ ala tɛ se ka barika don e la parce que a bolo ale bɛ ka machine calculer de bɛ Assimi bolo a b'a ka fanga sauver cogo ba a ɲɛ b'o dɔrɔn na a ka sira tɛ mɔgɔ la a bɛ ka institution k'a yɛrɛ ka jamanadenw na o hakɛ dɔrɔn ta to e da Clément Damblé filɛ kaso la nkalon kan Arazbel filɛ kaso la nkalon kan Ben Lessergo filɛ kaso la nkalon kan Docteur Sogel filɛ kaso la nkalon kan Rose Poivre muso ala olu bɛ kaso la nkalon kan olu ɲɛji bɛ bɔ o tɛ kɛ hɛrɛ e ma ni kuranɛ cɛ ni bolo ki n'a ye ja taga si Algérie président ka salon kɔnɔ ta magan u ka kuranɛ jigi ye siɲɛ 2000 ni i ma malo fanga in na maliyɛnw ka fɔ ne ma ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin machine calculer tɛ dɛ hadamaden n'i bɛ ko k'a kɛ ni jɛlenya ye hali n'i bɛ taa tunga la ni i fa n'i ba dɔgɔya k'i ka sigiɲɔgɔn to ɲɛ ka na tunga la ni min kɔlɔsi i bɛ fɛn bɛɛ fɔ hɛrɛ hadamaden bɛ ko kɛ i bɛ projet dilan ala an fitinama na an fa ni an fa kan ka projet dɔ kɛ sa a b'an bɛɛ wele k'an na diya an b'a fɔ an bɛ duwawu a ye anw degera o de la adamaden n'i bɛ projet ta kana adamadenw tɔɲɛ kana kɛ janfa kan kana kɛ e bɛ yɛlɛ mɔgɔ dɔ de kan i n'a fɔ yɛlɛyɛlɛna i mago salen k'i kɔfɛ sɛgɛ ka tigi tan ala tɛ barika don i la problème fɛn fɛn b'i dala Assimi Goïta bi i tɛ se solution laba ye mun ye i ka démission arandi i ka ta ka bɔ yen kana da Algérie ni Algérie ka ja dɛ kɛlɛ in t'i ban koyi n'a y'i ja taga si Algérie président ka salon kɔnɔ i bɛ fɛ ka mun fana kɛ i bɛ fɛ ka na ni Mali accord d'Alger di i bɛ k'i munumunu accord d'Alger de kɛrɛfɛ Algérie ye accord d'Alger de ta k'a da maliyɛnw tɛ mun kalama accord d'Alger bɛ ni maliyɛnw ko k'a ta fɛ dɛ Assimi sigilen filɛ o de kan mais a bɛ ka bila ɲɛjugu de kan n'i ye Algérie calmele
Algérie ta nisonja e corona ka sur e ma so Algérie ta doma o te dowre yo accord d'Alger di ne ko ke ba accord d'Alger la Algérie bi to e mun ka de boke parce que accord d'Alger di Algérie ta odi bisa fin gla dialogue fe fa bekera fu de ça yanga jamana na fulu ta kata do dialogue kolon denu na ka malion jafa ka beke kata garadu ni fondo yerema o kara mu na fa jumenya bi tout moria